Alu so kan bawo awni soma aklube radio so budla daga kanya seki sananya dama tanan kusira anfaya wati kile kan bawo wala ma jakulu kamontulla kadima ala soma daina wati kile fana banga soma daina kuna foni wala se wati okofo awe bakuruba kuna fonula Mali surasi matan ani wolonfla ani civil kele wulu bora terrorisme bulu kle flyna ala ni Mali yɛrɛ asrasu u kɛlen bɛ ka daga min sigi waati na jaalikɛlaw dala u bolila ko otage caman kɔni bilalen bɛ ni waati na Abubakar Diallo ale sugantira ka kɛ lasigiden Mali tɔgɔ la Egypte jamana kan kono atara sangini jamana nyama colonel Assimi Goïta ale fɛ Goodluck Jonathan a bɔra yakunu ngo la fɛ da enfant ko alisa bako kunbɛ min o ma sɔrɔ fɔlɔ ka sanga gɛlɛya min ni o bɛ Mali ani CEDEAO ani UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ ko o ma se ka bɛn fɔlɔ fo kana se nin waati ma kɔrɔbalikaw fɛ Patrick Kashi ale ye taama kɛ kana se yɔrɔ min na o ye Yamuso Kure kunu kana a lajɛ k'a yira k'a fɔ ko sugu kɔnɔna fɛnw bɛɛ lajɛlen prix yɛlɛnna gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ dɔw kan k'a lajɛ ni ko bɛ lihala min na bakuruba kunnafoniw de filɛ nin ye kunnafoni min ni Karim Sibiri bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la bi ye sibiri ye Ala ka sibiri hɛrɛ k'a di aw ni ne ma. An b'a a daminɛ n'an ka jamana kibaruyaw ye ɲɛmakɔrɔ kuranin na tile fila in na cɛ dɔ a n'a muso a n'a den fila o ye a bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na ka tila k'u dɔw bila so kɔnɔ ka dɔw su ta ka t'u bila kɔlɔnkolo o kɔnɔ nin kɛra sababu ye kunnafonidilaw olu kɔni jiginna dugu kɔnɔ ka taa ɲininkali kɛ ɲɛmakɔrɔ kuraninkaw la ani denmuso minnu yɛrɛ falen filɛ a fakɛ a wolofa o bɛ o yɔrɔ kofɔlenw la ani muso dɔw kun sigilen bɛ minnu ye sigiɲɔgɔn ye olu a ɲininkali tɛnkuna olu fana na ni balaw min filɛ nin ye tan nin kɛra kɛcogo jumɛn na u bɛ min kalama a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o dasira bɛɛ lajɛlen ma ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na nka nin kɛra kɛcogo min na ka du kɔnɔna cɛ den fila ani muso kelen k'a bɛɛ faga ɲɔgɔn fɛ ko a yɛrɛ fagacogo man ɲɛ ka d'a kan ko u ye fagacogo juguya sugu bɛɛ d'a kan o ka sɔrɔ ka cɛ yɛrɛ su ta ka t'o bila kɔlɔnkolo kɔnɔ ani den fitinin dɔ muso kɔni n'a den dɔ fana ko olu kɔni bɔnɛn'o nin na olu kɔni tora so kɔnɔ ko u tun ye fini biri o kunna nin baara kɛra ɲɛmakɔrɔ kuranin na tile fila in na an ye min sɔrɔ k'o lase a ma an ka a dɔ lamɛn. Wale filɛ ka duloki la tɔ kelen dɔ fɛnɛ nan'o la ko tiɲɛ don ko dimɔgɔ bɛ duloki la donc o tilala ka segin tuguni ye fini wɛrɛ u ka parce que kolon kɔnɔna bɛɛ tun ye dibi ye o de tun don wa awɔ kolon ye dibi ye kolon c'est profond kolon ka jan c'est profond kolon ka jan o nana don dongo filanan na sisan o k'u ma k'u kana ni minan dɔ ye mais minan in kelen bɛ b'aw ko suruku belebele dɔ belebele u nana n'o ye u ye fɛn dɔw don a nun na u nana n'o ye u jiginna n'o ye a kɔnɔ sapeur pompier cɛ a jiginna ni suruku in y'a kɔnɔ a yɛrɛ ye dɔɔnin kɛ a kɔnɔ ye suruku in balalen na kɛ su la u bɛɛ k'u sama ka bɔ fo su girinyaniw ma filɛlikɛla minnu bɛ yen u y'a ɲini olu fɛ olu k'u dɛmɛ olu y'u dɛmɛ fo k'u labɔ sapeur pompier cɛ bɔlen u ye juru sama su sina ka bɔ cɛ su sina ka bɔ de dɛbɛ min bɛ yen ni jeli kun b'o la ne y'o dɛbɛ fɛsɛ u ye cɛ su da o kan cɛ su da l'o kan filɛlikɛla fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ bolila u siranna su ɲɛ u siranna odɛri ɲɛ den fa ye nin de nin kelen pe de y'i jɔ ne yɛrɛ kan sigi a ye fa nettoyer o y'a sɔrɔ musomanin su a
taara manafin sangana u y'o meleke manafin mana su bɛɛ tiɲɛnen don c'est-à-dire que su saba bɛɛ kun décomposera su naani bɛɛ décomposera Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabiri 2019 a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko bɔ bi Mali sɔrɔdasiw dɔw tun comina a tun bɛ terrorisiw bolo mara bolo kan kabiri o waati la fo kana se sisan ma ko a nana ye tile 2 in na Mali lakanabaaw o kɛlen bɛ ka fɛlɛ min bɔ nin waati in na terrorisiw la terrorisiw caman ye yɔrɔ bila o de la kunnafonidilaw kɔni sabatira kan k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan Mali kɔni lafiyalen don lafiya nin tɔ ye min ye o ye ka sinsin n'o tɛ k'a fɔ terrorisiw bɛ se k'a kun yira Mali la bi ko kuma kɔni t'a la o de la ka fara ma nin bɛɛ lajɛlen kan minnu kɔni n'olu ye lafiya da sɔrɔ ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna na o taara bɛn sɔrɔdasi 107 ma ani civil 1 olu tun bɛ bolola a bɛ san caman bɔ dɔw ta kɛra 2019 dɔw ta kɛra 2020 ɲinɛ yɛrɛ tun kɛra dɔw ko kama ko nka an bɛ waati min na komi sisan sɔrɔdasi 117 olu ye lafiya da sɔrɔ ka se ka to ka denbayaw la o seginna min kɛ kunu a b'a dɔnniya k'a fɔ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma colonel Sadio Kamara ale dara o kan ka taa jamana ɲɛmaa fɛ colonel Assimi Goïta ka taa a yɛrɛ o la o kɛlen na an b'a dɔnniya k'a fɔ colonel Assimi Goïta a ye foli ba lase Sadio Kamara ma ani lakanabaa fɛn fɛn n'o bɛ Mali la a ye foli lase u ma a y'a jira k'a fɔ Mali b'a seko a n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn min maa ne minɛlen don Mali tɔgɔ la ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ walasa ka a maaw sɔrɔ k'a di a somɔgɔw ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara min kɛra o labanna min ma o de kɛra nin ye ni o 117 bɔɲɔgɔnko bɛɛ lajɛlen bilara tile 2 in na o kun bɛ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta fɛ yen kunu ka sɔrɔ ka sira ɲini ka to ka a denbayaw la Goodluck Jonathan CEDEAO ka ciladen a kun bɛ an fɛ yan kokura tile 2 in na a ye tile 2 bɔɲɔgɔnko kɛ lajɛrɛ la o lajɛrɛw o kɛra walasa gɛlɛya min bɛ CEDEAO UEMOA ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dufɛn cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a taama kun bolilen b'o kan kuma dun tɛ ko wɛrɛ kan kuma bɛ min kan o ye waati min kan ka di kalafili ma yali kalafili kan ka kɛ waati jumɛn kɔnɔ CEDEAO ale ye kalo 12 fɔ farafinna keleya tɔnba o ye kalo 16 fɔ o ni kuma nin nana da kɛnɛ kan ko bɛɛ k'i hakilina fɔ a kan a bɛ i n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw hakilina wɛrɛ na ko la ka dɔ fara nin furancɛ fanga in kan n'a y'a sɔrɔ Goodluck Jonathan a kun hakili la k'a fɔ ani jaabi jɔnjɔn bɛna bɔ Mali la fiɲɛ in na o mana k'a la a gɛlɛla k'a fɔ ko a seginna ka taa tulo sigi kɛlen bɛ ka lamɛnni kɛ colonel Assimi Goïta a ye a jira k'a fɔ kuma min don ni a nana fɔ jɛ k'a fɔ ye damu ye ni kuma nana dayira ko kura jama la a ka ca Ala fɛ ni bɛn kɛra min na ko o na kɛ laseli ye ka lase CEDEAO a n'a dɛmɛba jɛkuluw ma an kɔni bɛ waati min na komi sisan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali tun hakili la k'a fɔ bɛnkan n'a sɔrɔ CEDEAO ani Mali furancɛ faga ni ɲɔgɔn cɛ a bɛnkan ma se ka sɔrɔ fɔlɔ nka o y'a fɔ cogo min na da ma tugun a ka ca Ala fɛ u bɛna tila ni Mali ye hakili jagabɔ ni transition hakili jagabɔ a ka ca Ala fɛ k'a kɛra kɛcogo min na kɔrɔlen ni Mali ye sira d'u ma u ka taa Mali bɛna hakili jagabɔ ka waati wɛrɛ d'u ma ni a y'a sɔrɔ u bɛ se ka n'a y'a sɔrɔ u bɛ se k'u taa minɛ bɔ o ko ni kunnafoni dira kunungo tuma min na ni Goodluck Jonathan ale tun bɛ an fɛ yan kunungo ni fɛn in na tilalen kɔ sisan kɔni a ye sira ɲini ka taa Accra a nata kunaya bɔ yen fɛɛrɛ wɛrɛ na sɔrɔ a la don n'a nataw la fɛn min n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taama a kɛra wasa dan ye Dubayi ani maliyɛn caman tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o ye seko ani dɔnko o lakika de yɛrɛ yira Dubayikaw la nin taama in ko a ɲɛna Dr Sogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ ka kuma la ko fɛn dɔ tun kan ka kɛ Mali la a fɛn nin a tun bɛ kɛ sababu ye minɛnw tun bɛ bɔ Dubayi ka na tilen o yɔrɔ kofɔlen ma a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Port Sèche o Port Sèche ni
a bɛ kɛ port dɔ ye port min ni kɔgɔji t'a la nka minɛn bɛ bɔ don o don kana bɔn a kɔnɔna na wa ko o bɛ a tali nɔgɔya